Biye tarata ye utukalo kile muga anina ni samba fla ani mugan kile aw ni sonjalembe aw bisimila somadayna folini walen mandon ko blagata di aw bela jelima malikono ani maliko kan aw manake yoro ni wati konnala ni aw sogoleno ana ame aw foka walen mandon ka foko bela jelinka ibisimila bi tarata dunya renouveau matin kan. Kuna fonite dugumina oye dibi maroye kanumako on ilayduta awye kafo amena ni kenen sigi awye dogo kono shenzuru kadam netene katase jumama lega kanya woluvla o mana temeni sangata ani duriye bi aw mere tar kumurunina ame aketunini ke lajobaga ni dame baga kilingilina bela jelenfe fem konini aw ka kuna fonu ku folo ye soni amena du akonna la ka bela jelin lasi awma bi tarata doya jemukan an kuna fonu bena bolumunu kan bakuruba olu de flenini abe wakati jambo ayira la kafo ko mali avion avion mini a bloqué le no Amérique jamana fe ola ome muni doni avion ko intari kukan isa kabasidibe ale nyinini ke akokan abena akuna fonia bela jele fara nyogon kan ka di ama o kofe ametaka jura ka ofeno jura ale duguye mime tenenku marabolo fe jura mini ma bambachi ngafa jugutigu ko ni dagabe oludala abe wakati jambo ola sokomadena oni jura ka dobe na nyogon la soro abena kana akuna fonia di ama uka marabolo la halaya okan o kofe ametaka wataguna mina krefe dugunani ma bamachi marfa jugutugu fenetara dankari olula abe wakati bo sokomadena amesi ngataka wataguna katalege fem koni lakana baliya abe dankan jumena yenno yinkaw yerebe okumu jumeni konnala okuna fonyo olube lasi awma awadanyugo ale sera kenya tigila mogoma obina yida awla jemukain konnala ko waliya jumeni kera awa jamana konnala ni Alexi Mason Oma Alexiga yeta jumonye soni ofenebe yida awla suri Ibrahim Diallo alikoni me siraw kan kabiri nege kanya woro wakati abe jatemina ula soni taninga sigi kuna funyo abe nakana olu di ama awanga bidon foliduma obe abib kwate bolo anaka folike jamakuluni oye groupe bamadai nimbela jeleme na ira aula sormadai na femkoni donki baru ye kalasi awma bamananga nchenyina awanga honorable alebeano Amadou Insogoma somo robedi alhamdulillah iga député versi don kokura nyo de fo ni indemnité tapma sera me versi don ana bana kuma me sekin chemise la nchogo korola o maira ka fo ko do kuma sera o koro ko bi mai ay nete kuma ame be fo soni oui bi ki wara obule ame do kono na bay ko kuma bina sebe ko mana bi sigate ola bagi mi yere ni obe anka kalande munumbe klasi tan flana na oluka nyogondaw abaraw damne na kunu bi ko ni akli flana en bi ko kura amesenka fo candidat kilingile na bela jelima ko alaka garzige nyumandi u bela jelima aw mi do kuna fonu kon na la sisani wakati boloda jogo yeni o meteo yi wakati ale boloda chokofle anga marabolo konnala norobe na da kabala mali marabolo kilingilina bela jelen kono foni Tombouctou Gao Kidal Menaka anitaudeni bo ala ni marabolo kofoli nunu sankolo obena jeya olufeino femi samia fefnye obena mali marabolo kilingilina bela jelen kono foni taudeni bo ala taudeni ka ofeino klima fefnye bena chifie mini ofangate na boya kosobe taudeni ka yoro jamfleli gele abina do ala ka sobu yake gongon blonyeni oyibo ala mali fanto fe gele afushi konite na do yelila ola fem koni sanfien ani sanji obolo dalino bikle la fana to dunen kofe wali mashufe kaika ofeino nyoro nara kita kulikoro buguni sikaso joila kuchala segu san mopti duwan nyangara ni marabolo ko fali ko leweti ko sigini sankoy bikle la fana to dunen ko fe katabla fo shufela la fem koni finteni hakiyawi bita yele nuno kateme kununta uka ola kaika o kligaina o ka finteni hakiya obijo digere bisaba aninanina kulikoro olu feneta wege bisaba aninanine sika soka olu tabijo digere bisaba ani flala segu ka o feino kligaina olu ka finteni hakiya beke digere bisaba ani woroye mopti olu tabijo bisaba ani shekina femni Tombouctou ni gaoye oluta be yelengata digere binani ani kilena kidal kao oluka finteni hakeya ofenebeke digere binani ani kilenye menaka oluta bijo digere binani na femi taudeni kawi oluta bijo digere binani ani durula buguni kaw feino kligaina oluka finteni hakeya beke digere bisaba ani flaye kuchala oluta beke bisaba ani sabaye femi kita kawi olufeneta beke bisaba ani sabaye nyoro kaw oluta beke digere bisaba ani woroye nara
olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 37 ye bi tilega in na. Douanzan olu ta bɛ kɛ 39 ye. Sankaw olu ta bɛ jɔ 36 la. Baɲangara tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye. Joyila olu ta bɛ jɔ 33 la. Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kaba la. Samiyɛfɛ fiɲɛ bɛ na ci fiɲɛ min ni a fanga tɛna bonya kosɛbɛ. Gɔngɔnbilenko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeli la. Sanko bolodalen don bi tile bantɔ la ka don su kɔnɔna la Bamako district kɔnɔ. Tilega in na finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye. Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira. Nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 21 ye. Tile bɛna bin Bamako n'a lamini na. Nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 46 ye. Ni wagati boloda cogo ye ka di aw ma. A kun ye aw ka se k'aw ta fɔn dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko Ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Amadu El Konare ale bɛ tɛmɛ ni dɔn kibaru ye. Honorable nye sira di ma. Sira ɲa minɛ ni bonya ni karama ye ko sira kelen ta bila an filɛbagaw na lamɛnbaa jama jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛrɛlen kɔrɔ minnu b'a la k'a lajɛ Mali marabolo Galela Kayi Kulikoro Sikaso Segu Mopti Gawo Tombouctou Kidali mena ka tawdeni Joyila ka taa min ye k'a dɔn Baningo mara kurukara bɛɛ lajɛrɛlen narakaw fɛ Buguni an ma ɲɛnɛ kita kɔ fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ nin waati na marabolo kura sigilenw na ko ne ko k'u bɛɛ lajɛrɛlen ni sɔgɔma ko k'u danse an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ ka jini kungo lakanabaw commandant Kulubali n'o ye Bouakari ye Kulikoro mara la ko an b'u ka waati la n'o ye yirituru ye an ka yiriw tɔbɔtɔ i n'a fɔ ale bɛ cɛsiri la faya fana ka sɛbɛkɔrɔ makara nin y'an don an ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kana na minnu bakurubaw bɛ tali kɛ barawulikaw fɛ Segu mara la min ye kasoladen maa 10 olu kɔni sera ka kaso dayɛlɛ fɔn ka bɔ n'u yɛrɛ ye kunun hali bi u bɛ boli bi na u b'a la ka ɲini sabikɛlen don ko a ma ɲɛma dɔ ye cɛnnikɛlaba ye min jɔ a ko Hadama Danbɛlɛ u taatɔ kɔni ma maa fa nka u ye gabakuru kɔni kɛ ka gardi kelen kunkolo sɛbɛkɔrɔ jɔkin ni ka filanan dɔ fana bana ka fara o kan an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ barawuli sigida ɲɛmaw o yɔrɔ la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten Bagi ko ale baraw n'u donna kunungo jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛrɛlen fɛ kibaruyaw kɔni na ko taabolo maa caman sera ka baaraw kɛ nka gɛlɛya misɛnnin minnu yera la o fagama dɔ ye lɔgɔliden caman bɛ olu ma se ka bagi yɛrɛ kɛ k'a sabu kɛ u caman ye sɛbɛnw na o ko gɛlɛyara kosɛbɛ minnu na maa caman ye dusuma kasaya jira an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na corona n'a ka virisi ale boloci filanan baaraw fana n'u donna virisi min ye k'a dɔn vaccin min cogoya bɛ yen ko Johnson & Johnson o kɔni baaraw tuguci fɔlɔ kɛra kunungo ministre ɲɛma fɛ an bɛna kuma o fana ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la ninnu de bɛna kɛ an sinsin bere ye bi ka sɔrɔ ka kibaruya tɔ bɛɛ lajɛrɛlen bɛɛ dala salo k'a bila ninnu cɛma k'aw bɔ kunnafoni na hali ni y'a sɔrɔ an nana retard la dɔ da an ma sɔrɔ k'a fɔ nɛgɛ furutira nɛgɛtigiw bolo sɔɔni a y'aw bisimila. aw ni ce fɛn dɔw tɛ deli ka kɛ nka n'a kelen min kɛra a bɛ kibaruya maana barawulikaw fɛ bi sɔgɔmada in na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo tile ganyanfan fɛ olu kɔni ka kasobo min bɛ maa tanbayanko olu kɔni sera ka boli ka bɔ ka se ka kɛnɛ minɛ an ka ɲininiw kɔnɔna la kibaruya y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye lakanabaw ye olu kɔni ka bɛna dayɛlɛ waati min na ko kasoladen dɔ min tɔgɔ ko Adama Danbɛlɛ ale kɔni ye fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka da tan ka bɔ ni a yɛrɛ ye ka boli bin minɛ maa caman wɛrɛ tugura olu kɔ maa tanbayan ko minnu bɔtɔ kɔni ye gabakuru ɲɛ kelen kɛ gardi dɔ kun k'ale jogin ka ani kɔni tɛ ni ma karanyɔrɔ la maa bɛ siran min ɲɛ nka a kɔni joginna furakɛliw baaraw yɛrɛ daminɛna kaban o maa tanbayan ko olu kɔni ye tu minɛ ka taa ni u yɛrɛ ye juge mun ni finitigilaka ani sigida ɲɛma minnu bɛ olu ye wulikajɔw kɔni boloda kaban waasa tɛgɛ bɛ se ka da maa kofɔta ninnu kan ka an kɔni ye kibaruyaw ɲinini bila yɔrɔ min na sɔrɔ o y'a sɔrɔ maa kelen ma minɛ u la fɔlɔ bi dugu jɛlen an t'a dɔn kibaruya kura minnu b'a ko kɔnɔ yanni tile kɔrɔ tali cɛ ɲininiw bɛna kɛ a ko kan na nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ
kasolade tɔ minnu kɔni bɛ olu tun bɛ se ka boli nka olu y'a kanu ka to nɔ la a ma sɔrɔla k'a fɔ bɛɛ ni hakilina don a ko la nka maa min bɛ ko nin ɲɛma n'o ye Adama Danbɛlɛ ye a yira k'a fɔ ale kɔni ye tiɲɛnikɛlaba kulu ye min kɔni lakodɔnnen don ni karaw kɛli ye maaw na siraw kan ani ka bin maaw kan kosɛbɛ ale kɔni ye ko in ɲɛminɛba de ye o maa tan bonya ko olu bɛ boli bin na juge minnu ni kiiri tigila maa wɛrɛ ani lakanabaw ka fara sigida denw yɛrɛ kan kibaruya cɛrɛna fa bɛɛ lajɛlen fɛ waasa ni kasoladen ninnu bɛ se ka lasɔrɔ kelen kelen cogo min na k'u lasegin kasobon na a ma sɔrɔla k'a fɔ u bɛ minɛna ko kɛwale minnu na u ka se k'o kiiri ninnu jaabiw di bɔ jɛnini kan ni min bɔra ko tɔ la an b'o kibaruyaw di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ kibaruyaw n'an bɔra ka bi k'a fɔ bandiba min fana bɛ yen n'o ye Abu Walid Asarawi ni ale ye dansago dinɛ jɛkulu maa dɔ ye ni terroriste kwalen don ko kibaruya dɔ ni bunɛna ni la mɛnaka ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn kibaruya kɔni dira Gacha ka maa ɲɛma dɔw fɛ minnu kɔni ko olu y'a kibaruya sɔrɔ yɔrɔ mun na ko a ka ca Ala fɛ ko o ye kibaruya jɛlen ye hakilina jiginna min ye jɛkulu min bɛ yen ni o ye AIGS ye n'o ye Bamaji dinɛ dansago jɛkulu maaw ye olu mun sigira kabi sa 2015 o kɔni maa ɲɛma ba dɔ ye nin cɛ ko fɔ tan nin maa caman y'a yira k'a fɔ n'a kɔni falen kɛra k'a dɔn ko bɛna jugu kolo fɛgɛnya ni yɔrɔ kofɔta ninnu na kosɛbɛ nka ni kibaruya wɛrɛ minnu bɔra a la n'a sɛgɛsɛgɛni k'a di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la an bɔra yen an y'a fɔ ten tɔ ɲinan kala laban bɛ ka kɛ samasamaliba ye a ma sɔrɔla k'a fɔ baarabila cari bɛ lakɔli karamɔgɔ olu kun kan k'a sɔrɔla k'a fɔ laɲini dɔw kɛr'u fɛ minnu satira ko paraw bilara o ko la ma se ka bɛn cogo si la o kama baarabilaw bɛ sen na nka Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni sera ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kini ni numan fɛ walasa kimɛni baaraw bɛ se ka sabati cogo min na o kama baki baaraw n'u donna kunungo jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ hali ni gɛlɛya caman yera la tuna bali maana a ma sɔrɔla k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw sen t'a baara la o kuma min ye hakilina kura minnu tara teliya la waasa ka lakɔli karamɔgɔw nɔnɔ bila gɛlɛyamisɛnninw tɛ b'a ko la nka o bɛɛ n'a ta baki kɔni sera ka dayɛlɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa caman y'u ka nisɔndiya jira a ka hakilina ninnu ye hali ni y'a sɔrɔ dɔw dusuma kasalen don a ma sɔrɔla k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔw bɛ kɛnɛma nana baki baaraw n'u donna kungo Bamakɔ ya kɛrɛnkɛrɛnnenya Kalabankurakaw ka lakɔliso la min kɛnɛ kan Usumani Sagara nana ni ja dɔw ye olu Sidibe bɛ mun kumakan walawala an ye. Yan Sali Shekina A3 Kalabankura ale ekɔliso ba kɔnɔ TSS kalandenw bɛ min n'o ye terminal sciences sociales ye an ka jamana gouvernement n'o ye premier ministre ye ka fara ministre naani wɛrɛ kan olu ye balo korobokarili sigi sen kan kalan min bɛ boli philosophie kan suya saba o dir'u ma u b'u ni dingɛw ta minnu na. An nana ka président de la transition ni gouvernement bɛ ka soutien ka yiru la ka duwawu k'u ye n'i y'a fɔ u ye k'o bɛ examen min passé o y'u ka laisser passer de u ka nouvelle vie la o de bɛ k'u ma papier min bɛ taa école supérieure la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kalabankura ACE ekɔlisoba in na jamana gouvernement ɲɛmaa a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka taa kalankaramɔgɔw yɔrɔ la minnu bɛ ka kalandenw kɔlɔsi ni ɲɔgɔndan in kɔnɔna la k'a f'u ye ko nin ye jamana kanu dɔ ye. Bɛɛ fo minnu ye impliqué bac préparation la. Sori taa yɔrɔ jɛ dɔ n'anw ye mun fɔ. Ça veut dire que i fɛnɛ sen bɛ ko dɔ la. N ye min de f'i ɲɛna anw bɛ taa kibaruya de ɲini i mana tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ. Sori fɛnɛ bɛ taga ka kibaruya ɲini ne bɛ kibaruya lase la. Tabarikala.